Assalamu alaikum karamɔgɔ Ali Sangare, nin ye Madu Kanɛ de mankan ye Kolokani. N ka foli b'i ye, an ka dugawu b'i ɲɛ, yarabi Ala ka laɲiniw sabati. Aa Ali Sangare, non, i ye diinɛ warabaw dɔ ye. Non, ni ne bɔra ka Hayidara ka wajuli fɔlɔfɔlɔ lamɛn, ne bɛ wajuli min lamɛn k'a bɛ don ne kun na yɛrɛ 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 yɛrɛ, o ye Ali Sangare. Kuma dɔw b'i ka kuma kɔnɔna nɔ, aa a ka gɛlɛn ko mɛn wajulikɛla wɛrɛ da la ni Ali Sangare tɛ dɛ. Non, i ye fila cɛfarinw nɔ ye. Hali bi si caman caman bɛ Ala bolo, Ala k'o d'i ma. Mɔgɔ mun b'a fɛ ka i dɔn, Ala k'i dɔnni d'u ma. Mun t'a fɛ k'i dɔn, Ala ka kungo da u kun mun m'u ɲɛna i kɔ. Nin ye Madu Kanɛ mankan ye Ali Sangare kan. Non, Ali Sangare, ni ne y'i lamɛn fɔ n kumasi bɛ cɛ kan, tellement que i bɛ farinya min kɛ ka kuma quoi. Kila n'i ye wajulikɛla kɔni kumatɔla ye k'i kun suli, e tɛ ka kuma ka ɲa ka kuma, c'est à dire que n'i bɛ tiɲɛ kan, n'i bɛ kuma, tension bɛ yɛlɛ ka taa fɛ de. Mais ka wajuli kɛ e kun sulilen don, a tɛ don mɔgɔ kunkolo la quoi. N'i bɛ wajuli kɛ toujours, i bɛ i dusu bɛ bɔ de. An karamɔgɔ ka wajuliw lamɛn dɔrɔn, Hayidara ka wajuli fɔlɔfɔlɔw lamɛn, n'a bɛ wajuli la, i b'a ye tension bɛ yɛlɛ ka taa fɛ de, tension bɛ yɛlɛ ka taa fɛ. Cɛ nkalontigɛla tension tɛ se ka yɛlɛ sa, Ali Sangare. N'an ka foli b'i ye, hali bi cɛsiri bɛ Ala bolo, Ala k'a d'i ma, Ala k'i tanga ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma. Non, vraiment, Ali Sangare ka wajuli kabako don. Ansaru karamɔgɔ bɛɛ ka kan k'i cɛsiri i n'a fɔ Ali Sangare cogo. Ne ma caman lamɛn dɛ, mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ lamɛn, mais Ali Sangare, mɔgɔ min n'i b'a ka wajuli lamɛn, i bɛ siran Ala ye, o ye diyagoya ye. Parce que la a bɛ min fɔ quoi, i b'a dɔn tiɲɛ don. Nkalontigɛla tɛ se ka pɛrɛn-pɛrɛn ka kuma jama la ka i kan kɔrɔta, parce que la e kun bɛ suli de. Ali Sangare bɛ kuma dɔw fɔ, aa ni jagɛlɛya t'i la, cɛ min m'a fɔ ni jigi tɛ Ala kan, i bɛ changer fiyewu. Mais depuis wagati jumɛn ne b'a ka wajulu la internet kan, depuis a ka numéro tɛ n bolo, tiɲɛ yɛrɛ la, vraiment, fo ka n'a ka numéro ye n bolo, n bɛ to k'a ka fɛnw télécharger. Aa kabako don dɛ. Hayidara b'a yira ni Ala tɛ foyi tɛ se. Donc ale bɛ ka nin min subako kuma mun fɔ nin ye, ani k'a jamu fɔ, k'a ba tɔgɔ fɔ, k'a fa tɔgɔ fɔ, n'i bɛ se min na k'i k'o kɛ. Aa ko Ali Sangare nana, kabako kumaba de ye quoi. Cɛ wajulikɛla bɛɛ tɛ se ka nin fɔ dɛ. I tɛgɛ mana kɛ Ala bolo cogo o cogo, n'i fɛnɛ ma i ka fɛn bɛɛ da Ala kun, i tɛ se ka tiɲɛ fɔ quoi. Nka Ali Sangare, y'i ka ko bɛɛ da Ala kun, Ala k'i dɛmɛ, Ala k'i kɛ a ɲɛmɔgɔ ɲuman ye, Ala yɛrɛ k'anw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Ciba bonya kama, an karamɔgɔ Cheikh Seydou Usumani Madani Hayidara barika, yarabi Ala ka cɛsiri d'an bɛɛ lajɛlen ma, ciba bonya kama, salila Muhamadu.